Bifa production jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an ka foli b'aw bɛɛ ye. Aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ nin y'o sigilen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheikh Bukadari Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Mongosu. A y'aw bisimila. Bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ la an ka bakurubaw bɛna boli mun kan fɛn min ye handball an bɛna an da don la Ligue de Bamako ale kelen don fɛn min ye ka ɲɛbila baara minnu bila walasa ka se k'a ka tɔnw sen dili don o dolantanw bɛ ka continuer ani yɛlɛma siraw an bɛna an da don la n'an bɔr'o kɔnɔ fɛn min ye Coupe du Mali édition 2023 ale 16e de finale o dolantanw an b'a fɔ olu programme b'an bolo an bɛna olu di aw ma. An bɛ tila ka b'o la fɛn min ye Fédération Malienne de Basketball olu ye u ka championnat Ligue 1 Orange daminɛ tile fɔlɔ jaabiw b'an bolo ani programme dɔw bɛ yan k'olu di aw ma an bɛna an da t'o la. N'an bɔr'o kɔnɔ fɛn min ye hali bi ballontan siraw fɛ Joliba AC ale ye dege karamɔgɔ kura sɔrɔ dege karamɔgɔ kura mun ni Belge don n'a tɔgɔ ye Ivan Minar ale yɛrɛ yirala Joliba supporters ni Mali public sportif bɛɛ la dɔgɔkun nin kɔnɔ. I n'a fɔ kuma daminɛ la n kun ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na Ligue de Bamako ka taga handball fanfɛla la olu ka kɔgɔli baara min bɛ yen ni o ye ɲɛbila dolantanw ye ka se k'u ka tɔnw dili don yanni fédération ka championnat cɛ an b'a fɔ ale dolantanw bɛ ka continuer fɛn min ye cɛlakaw fan fɛ commune 2 ale ye sebaaya sɔrɔ AS Mandé ka 19-15 o kɔfɛ hali bi cɛlaka kelenw fɛ ISFAS ale ye sebaaya sɔrɔ Mama Ira ka o banna 27 ani 20 dolantan minnu n'a bɛnnen don k'olu kan ka kɛ cɛ ni musow fan fɛ ISFAS ale ni COL bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ musolakaw fan fɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati o kɔfɛ cɛlakaw fan fɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 n'o sera ni sanga 30 ye o ye dolantan ninnu bɛ kɛ fɛn min ye 15 Anbugu ale terrain na. N'an bɔra yɛlɛmaw sira fɛ an bɛna fɛn min ye Fanta Guindo ni ale yɛrɛ ye COM n'o ye olu ka dolantanaba don nin wagati na ale y'a ka minɛnw cɛ k'i kunda fɛn min ye AS Police fan fɛ ale kɔfɛ fɛnɛ fɛn min ye Kadiatu Kante ni ale fɛnɛ ye COL mɔgɔw ka ŋana dɔ ye ale fɛnɛ y'a ka minɛnw cɛ k'i kunda fɛn min ye AS Police fan fɛ o kɔfɛ Azi Dabo ale fɛnɛ bɛ COL la ale fɛnɛ y'i kunda nin wagati na AS Police fan fɛ fo ka se hali bi an bɛ foli di n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ boli ka na n'an bɔra senna dolantan na an bɛ boli k'an kunda fɛn min ye basketball kɔnɔna na an b'a fɔ fɛn min an ka
An bɛna nin wagati na tɛmɛna tɔn dɔ fɛ n'o ye Mukura Victoria S o kɔfɛ 2018l'accueil que vous me donnez, c'est toujours chaleureux de revenir ici dans la famille. Et oui, on sait que tout ce qui a quitté a laissé un grand travail ici. On doit continuer sur sa voie et continuer avec le titre qui a
An bɛ to FC Barcelone kelen kɔnɔ nin y'u ka dolantana kɔrɔ ye ni ale tɔgɔ ye Luis Suarez a bɔra dɔgɔkun kɔnɔ a ko ale bɛna kunnafoni min di kunnafoni nin maa tɛ ale yɛrɛ ka fɔlen don wa ni fɛn fɛn bɔra a kɔnɔ ale bɛ jɔ a kɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye Neymar ko ni Neymar kun tora Barcelone kɔnɔ bi sisan tun b'a sɔrɔ Ballon d'Or na an bɔra o kɔnɔna na an bɛna kuma fɛn min anw yɛrɛ fɛ yan farafinna an ka simindenw ka dolantan minnu si bɛ san 20 ani san 19 na olu ka quart de finale la an b'a fɔ Sénégal ye sebaya sɔrɔ Benin ka 1 ni Kanangolo fɛn min Uganda ale cira Nigeria fɛ 1 ani Kanangolo Gambie ale ye Sudan ci 5 ni 0 Congo ale ni Tunisie dɛsɛra ɲɔgɔn na 3 ani 3. Yana an ka taga championnat la an bɛ taga fɛn min ye FIFA Lance bɛna jɔyɔrɔ 4 na kuru 50 o bɛ ale fɛnɛ bolo yen celu gosila ŋanaw la sa i bɛ Mbappé sɔrɔ yen nɔ a ye celu 15 17 ale y'o don fɛn min
Am taga Espagne n'an tagara Espagne an b'a fɔ Elche ale ye tira Betis fɛ 3-2 Espanyol ale ye Mallorca ci 2-1 fɛn min ye Cadiz ale ye Rayo ci n'an bɔra an bɛ taga Angleterre